Umar Koita bi don kibaru kunkan sira be dima bakuruba minnu be yen nɔ i ka ɲɛfɔli kɛ tagalen ɲɛfɛ i ka don a kɔnɔna la ni k'a ɲɛfɔ kanubagaw ye. Fanta tumatɔ tɛ baasi i n'a fɔ laadala ko la bakuruba saba o de bɛ an bolo o bakuruba fɔlɔ o bɛ tali kɛ bɛngɛnna wale min taara ka Segu polisiso filanan ka o sɛgɛrɛ ka bɛn kunungo suma an bɛna da dɔ la ko walawala ka fara o ka kalanden 5000 ɲɔgɔnna ni diplôme kelen b'u bolo olu kɔni yera an ka sanfɛ kalanso dɔ kɔnɔna na ka tɛmɛ ni jateminɛ dɔ baara ye ka fara o kan min bɛ tali kɛ duala dumuni ale sɔngɔ gɛlɛyali la ni sunkalo ɲɛkɔrɔna in na fɛn min kɔni kulu kɔni wulilen don ale kɛlɛli kama an bɛna da don olu ka kɛlɛ o baaraw la ni awa Tafili Ture ale ka yamaruya ye. Ka segi ka foli kurawura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ na k'u bɛ soli k'u sɔgɔna an ka togodaw la ka se tunkarangew ma an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila an ka kunnafoni ale kɛnɛ kan i n'a fɔ bakurubaw la an ye a lase aw ma cogo min na Segu polisiso filanan ni o bɛ déjà arrondissement ale kofɔ bɛngɛnna wale dɔ kɔni taara ka yennɔ sɛgɛrɛ ka bɛn kunungo su ale ma ni a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni miniti 30 waatiw ye ni bɛngɛnna wale kɔni a yirala k'a fɔ ko a bɔra maa danɛjugu olu de yɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ye ni maa kofɔlen ninnu nɔni a yirala k'a fɔ ko u nana bolimafɛn sen 4 dɔ la ani bolimafɛn sen 2 o den 2 la ka ɲɛsin fɛn min kɔni ni polisiso in olu o kɔnɔna ma o la ko u sere yen nɔ u ye mugu ci o daminɛ ka ɲɛsin polisiso in ma o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni polisiw ka wulikajɔ o kɛra sababu ye ani maa kofɔlen ninnu ka u kɔni lagɛn ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na nka fɛn min kɔni minɛn caman o kɔni tiɲɛna nin yɔrɔ kofɔlen na maa dɔw olu banana ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko maa 2 ɲɔgɔnna polisilakaw la ko olu de kɔni banana fɛn min ye minɛn caman olu tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ polisiw olu ka bolimafɛn na fɛn min kɔni finitigilakaw ye olu kɔni sera k'u bolo da maa kelen kan ni maa danɛ jugu minnu na minnu ye nin waleya jugu in kɔni kɛ wa fana k'u ye wulikajɔ kɔni kɛ su bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min bɛ nɔ ni a bɛ Sido Sonunkura ale kofɔ walasa ka se ka ni maa kofɔlen ninnu ka boloda u kan sabula a yirala k'a fɔ ko u tilalen u ka waleya jugu la k'u bolila ka don o sigida in de kɔnɔna na. Ko mana kɛ cogo min na sɔɔni ani Mohamed Lamine Sogoba an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛ latigɛli tɔ o kɛ an ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye fɛn min bɛ tali kɛ polisiw olu kuma kibaru la direkaw fɛ yen nɔ bɛngɛnna wale dɔ kɔni kɛra yen nɔ min kɛra sababu ye ka polisi kelen ka ale bɔnɛ a nin na maa kelen ni o banana o wale in kɔni o de kɛra ka bɛn kunungo ale ma direkaw olu fɛ yen nɔ an ka jɛ an ka lasew lamɛn fɛn min Awa Sanogo ale fɛ. maa danɛ jugukɛlaw minnu yɛrɛ ma lakodɔn n'u tun bɛ pick-up la olu kɔni ye marifaci dɔ kɛ dire poste de contrôle la n'a yɛrɛ bɛ gudamu bɔda la ni waleya jugu in kɛra sababu ye polisi kelen ale kɔni bɔnɛna nin na ka fara o kan kelen wɛrɛ banana moto fɛn fɛn tun bɛ ni poste in na maa danɛ jugukɛla ninnu kɔni taara ni o moto bɛɛ lajɛlen ye ka fara o kan u tilala ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka boli ka taa a bɛ siɲɛ caman bɔ maa danɛ jugukɛlaw kɔni bɛ waleya jugu ta ka ɲɛsin dire poste ma hali n'o y'a sɔrɔ la finitigilakaw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. An bɛ tɛmɛ ni lakanako ale kuma kibaru halisa ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni dukɔnɔmɔgɔw ye olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ ni finitigilakaw olu ye wulikajɔ min kɛ u ka yɔrɔ kofɔlen na fɛn min kɔni yɔrɔ marabolo kɔnɔna ye fɛn min kɔni gɛlɛya caman o kɔni tun bɛ yen nɔ maaw yɛrɛ tun bɛ siran kosɛbɛ ka sababu kɛ bɛngɛnna wale o sababu minnu bɛ kɛ hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn min kɔni a waleyaw bɛɛ ma ban sa fɛn min kɔni bi na duguladenw olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛ ni finitigilakaw olu ye wulikajɔ minnu kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa cogo min na fɛn min ye dangariya wale min bɛ kɛ ka se ka dɔ bɔ o ko la walasa fɛn min ye u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ wa u bɛ weleweleda kɛ halisa finitigilakaw ma u ka wulikajɔ sabati fɛn min kɔni banbaci wale min bɛ ka kɛ u ka yɔrɔ kofɔlen na ka se ka fosiri a dan na. Kunnafoniko nasira la an ye a lase aw ma bakurubaw la fɛn bɛɛ kolo kofɔ ni o bɛ commission ad hoc ale kofɔ ni ale bilala sen kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a yirala k'a fɔ k'u kɔni kalanden 528 de ye sanfɛ kalanso la min bɛ faculté des lettres des langues et des sciences du langage o kɔnɔna o kofɔ fɛn min kɔni ye ni kalanden ninnu kɔni de yɛrɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni diplôme kolon bɛ u bolo ni kunnafoniya kɔni lasɛbɛntiyara fɛn min ye kalanso ale ma ɲɛmaw fɛ Bakari M Sidibe ale a kumaw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka lamɛn.
kunnafoniya kelen kɔnɔna na min ye kalanso ɲɛmaaba ye n'o bɛ tali kɛ recteur la ale y'a jira k'a fɔ ka fara u ka dossier ntanya kan ko kalanden ninnu yɛrɛ ma musaka mun bɛ tali kɛ u ka tɔgɔsɛbɛli saraw la ani fana a y'a jira k'a fɔ ko kalanden professionnel minnu bɛ kalanso in kɔnɔna na k'olu y'u ka tɔgɔsɛbɛliw kɛ sɛfa wari 10,000 na ko k'a sɔrɔ ko 10,000 de don i n'a fɔ u ka sariya sɛbɛw b'a fɔ cogo min ko o la u ka sariya sɛbɛw b'a bugunatigɛ k'a fɔ ko ɲangini talen don k'a ɲɛsin maa o ma minnu kɔni nɔ yera nin ko in na ani fana o y'a jira k'a fɔ o maa ninnu bɛ tali kɛ kalandenw tɔgɔlajɛkulu min bɛ n'a bɛ wele IM ani fo ka taa se service de la scolarité maaw ma nin kalanso in kɔnɔna na ani fana ko n'a kɛ sababu ye ka nin ko in ta nin ka taa n'a ye kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ o la kalanso ɲɛmaaba recteur a bɛ wele da kalanden kelen kelen bɛɛ lajɛlen walasa u bɛ se ka t'u ka tɔgɔsɛbɛliw kɛ sanni marisi kalo tile 17 cɛ ani fana o y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in nato senna kalanso wɛrɛw kɔnɔna na min b'a to nin waleya sugu ninnu bɛ se k'a lakodɔn. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kulu la ni o bɛ front populaire contre la vie chère olu kɔni ye lajɛ dɔ kɛnɛ sigi kunnafoni di lajɛ min na kɔni u bɛ ɲɛfɔli kɛ dala dumuni ale sɔngɔ gɛlɛyaliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sunkalo ale doni baaraw o hukumu kɔnɔna na ni maa kofɔli ninnu kɔni bɛ weleweleda kɛ jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka wulikajɔw kɛ min bɛ tali kɛ dala dumuni sɔngɔ dɔ bɛ se ka bɔ ale la ka kɛ ni fɛn min kɔni jamanadenw olu ka sani hakɛ yɛrɛ an ka jɛ an ka lasiw lamɛn Lasine Jakite ale kun bɛ yen. An ka bi lajɛ a yɛrɛ b'a dɔn sunkalo kɔni sera ani sunkalo tɔ ye dɔgɔkun kelen foyi tɛ ka jigin mɔgɔ tɛ ka kuma n'an dun taara sunkalo la ta a bɛ kɛ baara ye an nana ye k'a fɔ ko subvention dira ka ban ja miliyari 200 bɛɛ de dira subvention na président yɛrɛ bɔra k'a fɔ an ma ɲɛ foyi sɔrɔ subvention ko la maliyɛn ka fɛn foyi ma jigin malo ma jigin tulu ma jigin sukaro ma jigin nɔnɔmugu ma jigin foyi ma jigin saniya min yɛrɛ ye sunkalo yɛrɛ dumuni ye caman faral'o kan an bɛ bɔ an kɔni tɛ bɔ ka kule kɛ an tɛ politiki ko la an tɛ bɔ ka foyi kɛ an bɛ bɔ dɔrɔn de k'a fɔ gouvernement ye vraiment u k'a lajɛ taabolo min b'u bolo u k'o bila walasa dɔ ka bɔ malo kɔni sɔngɔ la ani saɲɔ sɔngɔ ni tulu sɔngɔ ni nɔnɔ sɔngɔ n'o tɛ n'an taara ta vraiment n'an taara ta a bɛ kɛ an bolo baara ye an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ u ka wuli ka don sugu kɔnɔ fɛnw ka jigin sukaro bɔ salon ta ni ɲinan ta cɛ sisan 900 de farala sukaro bɔra kan salon ta ni ɲinan ta sukaro 50 a danfara ka ca tulu la min faral'o kan o bɛ 600 bɔ nɔnɔmugu kilo 200 bɛɛ faral'o kan ainsi de suite a danfara ka ca kojugu an tɛ se ka nin fɛ salon an kun bɛ kule la ne dɔ ma bɔ a la fo dɔ wɛrɛ farala kan ɲinan u k'a lajɛ koyi n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔw de don ne kɔmɔgɔw murutira dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye n'an dun taara sunkalo la ta murutili bɛ sɔn ka bɔ a la n'Ala sɔnn'a ma. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ye halisa fɛn min kɔni ye G5 ka ale jamana maa minnu bɛ G5 kɔnɔna na olu kɔni ye lajɛ dɔ kɛnɛ sigi lajɛ min yɛrɛ la u y'u miiri kosɛbɛ Mali ale ye bɔli min kɛ G5 la baara minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka bila sen kan ni lajɛ min kɔni kɛra ka bɛn kununko tarata don ma a kɔni kɛra sababu ye ni maa ninnu u ka se ka miiri la kɛ Mali jɔda kun ye min ye G5 Sahel ale kɔnɔna na ka kɛ ni a baara cogoyaw ye ka se fɛn min kɔni a politiki baaraw ma ani ka taa se lakanako ale kunkanko ma waleya min bɛ se ka bila sen kan ka kɛ ni Mali bɔli o ko la nin kɛnɛ kɔni sigira fɛn min kɔni kɛra u ka kɛnɛ dɔ ɲamabila la ni o bɛ tali kɛ minisiri minnu bɛ yen ni olu ɲɛsin bɛ jamana wɛrɛ ko ma olu ka baara ɲani o kow cɛ ni o bolodalen don Nouakchott ka bɛn marisikalo tile 20 ma a kɔni dabɔra u ka se ka hakilila jagabɔ kɛ kosɛbɛ Mali bɔli G5 kɔnɔna na waleya minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka bila sen kan. Kunnafoniko nasira la an bɛ taa Joyilakaw fɛ yen nɔ ka taa tarata sibiridon marisikalo tile 11 ka taa bila karidon marisikalo tile 12 kɛnɛ dɔ kɔni sigira Joyilakaw fɛ yen nɔ ni o bɛ forum de la coordination des associations de ressortissants et sympathisants de la région de Joyila o ko fɔ o kɔni na u kɔni ye hakilila falen kɛ waleya minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ se k'o bila sen kan Joyila ale bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka ciden min tun bɛ o Isu Kulubali ani ka se Idirisa Sidibe olu ma u ye min sɔrɔ an ka jango lamɛn. ka kɛɲɛ ni sigi ye karisidi mɔgɔw ka laɲini de ye ka gafe dɔ bila sen kan min bɛ walawalali kɛ Joyila mara yɛrɛ yiriwa cogoyaw kan. Donc forum yɛrɛ sigikun ye nin ye an ka hakili da falen an bɛ se ka min kɛ pour que Joyila ka ɲɛtaa ka sabati kuma in sigikun ye o de ye ayiwa n'an bɛnna min ma ni min bɔra yan an bɛnna fɛn o fɛn ma a ka ɲi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que o fɛnw ka sabati n'olu sabatira dɔrɔn Joyila bɛ taa ɲɛfɛ.
tile fila kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ laɲini caaman kɛra maa minnu kun min kɛnɛ ka olu fɛ karisedi ka nin hakilila ɲi a fɔra kosɛbɛ joyilamara ɲɛmɔgɔw fɛ u tilala k'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ to sen na walasa joyilamara ɲɛta o be se ka sabati cogo min na. Alors donc an y'o de fɔ tile fila la an bɛnna bɛnkanw dɔ kan min bɛ ekɔliso la taga ɲɛ min bɛ sirako la taga ɲɛ min bɛ cikɛko ani baganmara ani mɔni fɛn fɛn ni sɔrɔ sira de don awa ni tile fila in kɔnɔ an y'o de kuma fɔ an y'a kɛ sɛbɛn ye alors o sɛbɛn a bɛ o bilasirali de don bilasirali min don minnu bɛ n'an dɛmɛ ani gouvernement ani awa privéw awa donc ani communauté yɛrɛ n'o ye sigida mɔgɔw yɛrɛ ye u bɛ se ka sigi cogo min ka kuma pour que ka an ka région nataga ɲɛ. karisedi ka nin sigi fɔlɔ ɲi n'a yɛrɛ defanya kun bɛ ministre de l'administration territoriale kɔrɔ bolo n'o ye général musa singo kulubali ye a kɔni fɔra kosɛbɛ joyilamara mɔgɔw fɛ n'olu yɛrɛ y'a laɲini nin ka to ka waleya kuma ni kuma. kunnafoniko nasira la halisa Etats-Unis ni o bɛ Amerikɛn jamana ale kɔfɛ ale ambassade min bɛ yan nɔ ani ka taa se fɛn min kɔni CNPM ni ale bɛ jako o kunna an ka jamana kɔnɔ na olu kɔni u bolonɔ bila sɛbɛn na min bɛ kɛ sababu ye ka jaw ka olu tɔpɔtɔ jani nɔ an ka jamana kɔnɔ na wa a bɛ kɛ sababu ye fana fɛn min kɔni ja minnu bɛ nɔ ni o bɛ jakaraw kofɔ ka se ka olu marali ko o la sabati fɛn min bɛ se ka kɛ maaw minnu bɛ nɔ ni olu bɛ sifinnakaw kofɔ olu bɛ se ka bɔ jakɔrɔ ninnu olu nafa kalama ani a bɛ se ka tɔpɔtɔ fɛn min ye don nataw la a bɛ se ka bila cogo min na Mali a hukumu kɔnɔna na nin waleya in kɔni fɔra kosɛbɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ja ale hukumu kɔnɔna maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu maaw fɛ nin waleya in kɔni kɛra maa dɔ ka hukumu kɔnɔna na maa min yɛrɛ ni a dɔnnen don kosɛbɛ jako ale hukumu kɔnɔna na ni o bɛ Fuseni Mayiga ale ko fɔ u kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin fɛn min bɛ Etats-Unis ale lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye fɛn min ye jako o hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na. nin bɛ dan sigi bi don kibaru la an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka bɔ kumasiri la Fanta Tumata. Oui. Don kibaru ale bɛ datugu yan. Umar Koita an bɛ i fo an se kɛra kunnafoni min ye ka di bi don kibaru kɔnɔna la ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la o tun bɛ tali kɛ ninnu na an dalen b'a la kanubaga bɛɛ lajɛlen ka ta a kɔnɔna na o la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye halisa wagati sera an ka taga munumunu salo kɛ an ka sirabaw sanfɛla la ka dɔn bi sɔgɔma siraw bɛ lahalaya minnu na tan ka seginw bɛ cogoya minnu na gɛlɛyaw ye fɛn minnu ye an ka siraba kanaw la fo ka taa se Anazer ka bilasiralikanw ma Makan Jakite Makenzi ale bolo bɛ nɛgɛw la a bɛna wele bila so de ma.